Bien alamsa ye selibakalo kile 10 ani 8 hijira bakele kɛmɛ 4 ani 44 donna k'aw fo ka waleɲumandɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin Agence de voyage groupement Al-Huda maaw olu ka ejiden kunfɔlɔw donna Bamako kunu araba min kɔni tileganfɛlaw ye a yirala k'a fɔ sa u yɛrɛ kɔni ɲuman a sera anw fɛ Mali la yan Ɲɔrɔn di Sahel kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nɛma Jawambe a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye Jawambe lakaw olu yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan belebele siɲɛ 4 na o kɔni lawaleyala ani min fana kɔni ye maaw ye minnu kɔni kuranɛ kalan ka se a la olu yɛrɛ ka kalanden fɔlɔ kunfɔlɔw ni o yɛrɛ ye kalanso ye n'u u k'a ma ko Nɛnɛ Dako Yara olu ka kalanden kunfɔlɔw olu fana bɔra an ma to yen ka taa an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na min ye Tunisie jamana marabaw ye olu kɔni ye farafin dɔw kɔni gɛn ka bɔ yɔrɔ la n'u k'a ma ko Sfax o kɔni kɛlen min ye Tunisie jamanaden dɔw kɔni fagali kɔfɛ I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogo min kɔni na min kɔni ye groupement de voyage agence Al-Huda maaw olu ka hijiden kunfɔlɔw olu kɔni jiginna anw fɛ yan araba juillet kalo tile 5 san 2023 aéroport international Modibo Keita la Senu u kɔni nɔgɔni na min kɔni ye nin hijiden ninnu ye ani min fana ye groupe de voyage agence Al-Huda olu ka superviseur fana u kɔni ye u da don nin taama in kɔni na ka kungun na a ɲɛɲɛ kɔni ɲɛfɔ min kɛra a sababu ye ka se ka silamɛya jɔnsen 5nan yɛrɛ kɔni dafa hijidenw ye Dado Dukure ani Laji Mamadu Tarawele Teleɲɛta tɔgɔ la Ijikɛlaw y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don wa u nimisi wasalen don agence de voyage Al-Huda ka baaraw la u ye duwawudon kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ni agence yɛrɛ ma mana miiri waati minnu dɛmɛna ka n yɛrɛ ye sisan n ye den minnu wolo olu de tilala ka da ka taa ni hijira ma tɔɔrɔ ni foyi iletan alhamdulillahi rabbil alamin a bɛɛ kɛra n ka wasa kan an bɛ duwawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma ala kɛra kosɔn yallahu yara bɛɛ minnu m'a sɔrɔ ala ka sabu ɲuman ci u ma bɛɛ k'a sɔrɔ o se bɛ ala de ye o se bɛ ala de ye sabu bɛna cogo o cogo bɛ ala de bolo ne la kɔni ma foyi yara alhamdulillahi kɔ n bɛ duwawu kɛ ala ka barika don yɔrɔ la ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ ala k'an ta kɛ ko ɲɛ k'an ta kɛ ko ɲɛ nin kɔni alhamdulillahi an bɛ duwawu k'a ka agence ye ala ka barika don a la ala ka barika don a la an da ni walitaw bɛɛ ala kɛra kosɔn sallallahu muhammad ala ka jamana basigi ala ka basigi tiɲɛ kan ala ka basigi tiɲɛ kan ala ka ka ala kosɔn muhammadu kosɔn sallallahu muhammad an taara hɛrɛ la an nana hɛrɛ la an ye mange hɛrɛ la an ye dumuni ɲuman dun an taara siyɔrɔ ɲuman na an ye dumuni dun an taara siyɔrɔ ɲuman na an b'a buda fo wa ala k'u ka mɛn u ka baara la ala ka sababu ɲuman k'u ye ala k'u dɛmɛ ala k'u k'a ka laya kama salarasul voyage ni a kɔni a kɛra sɛgɛn kan mais a ma balana parce que depuis formation daminɛna Bamakɔ yan nɔ an ka formateur min ye Tolo ye o k'a ma ko an kana a kana k'an ɲɛna k'a fɔ an bɛ taa lafiya sɔrɔ yen ko lafiya tɛ yen ko lafiya tɛ yen dɛ mun na parce que an taara don an ka jurumu de koli kama ka bɔ an na jurumu dogolen n'a bangelen i y'a faamuya donc n'o bɛ kɛ o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ ala sago so an kɔni taara an taara hɛrɛ la an nana hɛrɛ la formateur Tolo an b'a fo ka wale ka barika da parce que a bɛ se a ka baara la a bɛ se ka baara la yɛrɛ de an b'a fo ka wale ka barika da ka agence yɛrɛ fo ka wale ka barika da agence ni vraiment ne kɔni satisfait puisque u ye leçon fɛn fɛn d'a ma on a trouvé que an y'a bɛɛ sɔrɔ yen bon o ye bonya ni karama kɔnɔna na parce que fɛn o fɛn n'i ma degun i t'a nafa sɔrɔ donc degun minnu yera la o tɛ olu ka se donc o ye higi yɛrɛ taabolo de ye wa donc an bɛ barika da an kɔni ma tɔɔrɔya sɔrɔ. Tana fɛn min k'an ye a bɛnna an ma a diyara an ye a y'an bonya yɛrɛ kan karama yɔrɔ o yɔrɔ n'o kan ka taama a y'o bɛɛ taama n'an ye an ka foli b'an ye n ka dugawu b'an ye ala ka nɔgɔninw ka taama ala k'a ɲɔgɔnko nɔgɔya u bɔra nafolo min na ala ka barika don o yɔrɔ ala k'an kunna ja ala k'an ka bato minɛ ala k'an ka durumu yafa ci b'a bonya kama.
Salah Mohamed. Agence de voyage Al-Huda superviseur ya ira k'a fɔ k'a nisɔndiyalen don ka san 2023 ijikɛlaw kun fɔlɔ bisimila. Voyage kan an kɔni an nisɔndiyalenba don ka sabu kɛ an nana an ka hijidenw kunbɛn. I b'a dɔn k'a fɔ an nana u bila yan o ma dogo mɔgɔ la bi fana an nana ka na u kunbɛn u ka hiji baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. U sanuma bɔra sisan hiji baaraw la ka na an n'u tilala ka ɲɔgɔn ye ko kura tuguni alhamdulilayi baasi tɛ mɔgɔ si la o ye nisɔndiya ye o kɛra wasa ye a bonyana ma fo k'a dama tɛmɛ o donc foyi t'an bolo dɔrɔn k'Ala fo k'Ala barikada Ala min sela ka nin kɛ an ka hijidenw ka taa hɛrɛ la ka segin ka na hɛrɛ la nin t'u bɛɛ ye mais nin y'a kunfɔlɔ natɔla ye ni Ala sɔnna ma inshallah ni semaine tɔ bɛɛ la sini an bɛ yan sinikɛnɛ fana an bɛ yan fo ka taa se nin kalo le 13 ma don o don an bɛna ka hijidenw kunbɛn inshallah. K'a dɔn k'a fɔ ko ijikɛla tɔw ka nali bɛ sen na ka bɛn donna nataw ma. Jɛrɛjɛkulu min bɛ yɛlɛmani n'u u k'a ma ko dagakane o jɛrɛjɛkulu maaw kɔni kunnafonidilaw wele kunu juillet kalo tile 5 san 2023 u yɛrɛ jabala la Bako Jikɔrɔ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin waleya ma waleya min kɔnɔna na min kɔni ye nin tɔnba in o yɛrɛ maa ɲɛma ka se a maa ɲɛma dankan ma ni olu yɛrɛ kɔni minɛnen bɛ k'u don o kaso la o kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye yɛlɛmani préfet ye ko o ka taa ka bɔ yɛlɛmani ko bawo ko a kɔni tɛ ka yɛlɛmanikaw mago ɲɛ cogo si la Aissata Touré ani Musa Jalo olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔni kan telen ta tɔgɔ la. Association Cercle Yɛlɛmani Dagakane olu ye u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni u ka président n'u ka vice président olu ka minɛni ye ka taa kaso bonba la. U ka secrétaire à la finance ale ye ɲɛfɔli kɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ a kow la. An ka bi presse ku ye min ye o ye an nana ɲɛfɔli de la ka message dɔ envoyer ka taga an ka autoritéw ma. Message in tɛ dɔwɛrɛ an balimakɛ an baarakɛɲɔgɔn an ka vice président n'o ye Bakari Jambu an'an ka jɛkulu ɲɛma n'o ye Tumani Traoré Ala y'a kɛ bi an bɛ waati min na u bɛ kasobonba la MCA la. Ka sababu kɛ an ka préfet min bɛ yɛlɛmani n'a tɔgɔ ye ko Madikama Jawara o de ye plainte da o kan o hukumu kɔnɔna la an ye démarches kɛ ka liberté provisoire ɲini an ka président n'an ka vice président ye pour que u bɛ se ka libérer cogoya min na u ka se ka na hali seli kɛ u fɛ sariya ye fɛn fɛn demandé o kɛra papier b'an bolo k'a fɔ an ka mɔgɔw u bilalen don a tora an ka taga u nɔfɛ MCA de la pour que u ka libération ka kɛ an tora o hukumu kɔnɔna la u ye demande annulée ka appel k'a kan an bɛ o waati de la sisan une semaine plus tard audio dɔw nana bɔ an balimakɛ dɔ fɛ n'a tɛ hakilina la association kow la audio minnu n'a bɛ fɔ a kɔnɔna la k'a fɔ ko n'i y'a ye an ka mɔgɔ ninnu ka liberté ma se ka bɔ olu de taara ministre dɔ ye o audio bɛ yan a transcrilen don ICE fɛ ICE y'a transcrire ka ban an balimakɛ min y'o kɛ o de tɔgɔ ye ko Musa Somane Gassama o de y'a to an ka mɔgɔw ma se ka bɔ a yɛrɛ ka fɔ la ici ye min transcrit n'a sɛbɛnnen bi yan n'a b'an bolo yan a ye mɔgɔ caman tɔgɔ fɔ a ko la ni olu ye an ka autoritéw ye ni an da tɛna se u tɔgɔ la yan. U y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmani préfet u ka taga bɔ olu ka dugu la ka sabu kɛ u n'a tɛ se ka baaraɲɔgɔnya kɛ u tilala ka wele kɛ jamana ɲɛmaaw ma. Si réellement nin ko in kɛra a kan ka kɛ cogo min na olu de b'a dɔn olu de ye juge ye olu de ye procureur ye baara min kan ka k'a kan olu de b'a dɔn an t'a dɔn an b'o défi lancer u ma baara min kɛra ko min fɔra ni a transcrilen don ni Ala sɔnna a kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ message in bɛ se bɛɛ ka a ka seko n'a damayira kɔ o kɔnɔna la. An y'a fɔ le 13 juin passé an bɛ segin a kan an tɛ segin a fɔli la préfet min b'an bolo yɛlɛmani n'o ye Madikama Jawara ye ni an yɛlɛmani ka denw bolo a nalen kun min na a dɛsɛra ne y'a sɔrɔ fanga ye jamana kɔnɔdenw de ta ye ni jamana représentants bɛ yan jamanadenw de kama yɛlɛmani 80% n'o ye association Cercle Yɛlɛmani Dagakane membre ye u b'a ɲini an ka autoritéw fɛ surtout ministre de l'administration territoriale a ka Madikama changer trop c'est trop bamananw ɲuman ko ba degunnen de bɛ kini kɛ an t'a fɛ ka se o yɔrɔ ma bɛɛ bɛ association Cercle Yɛlɛmani Dagakane dɔn ko kɛra na minnu ka jugu ninnu ye mais nous ne sommes pas violents an tɛ tiɲɛnikɛla ye an tɛ nɛninikɛla ye donc an b'a ɲɛf'u ɲɛna préfet min bɛ yɛlɛmani tiɲɛ yɛrɛ la an n'a tɛ se ka baara kɛ
an b'a fɛ u ka changer. An bɛ Mali justice fo an dalen b'u la k'a fɔ k'u bɛna ko in ta en charge, u bɛna ko in ta ni sɛbɛ. An bɛ don Nioro région kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ dɔnnen don Nɛma Jawanbela a yirala k'a fɔ sa Jawanbelakaw olu yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan siɲɛ 4 na ni u b'a kɛ san o san kɔni o siɲɛ 4 na o kɔni ɲɛnɛmayara ɲina wa a yirala k'a fɔ sa sifinw tɔgɔla so min kɔni bɛ yen nɔ n'o ye maison des jeunes ye Nɛma Jawanbe dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni fara ɲɔgɔn kan 4nan ba in o kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔli na kɛnɛ yɛrɛ defaya tun bɛ maa min bolo o de ye min ye Nɛma Jawanbe a sifinnakaw ka kulu maa ɲɛma n'o ye Umara Njayi ye nin kɛnɛba in kan Tenenta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Salifu Ɲare u sigira ni min ye a bɛ sɔmɔgɔ samabɔ. Jɛkuluba min bi faso Mali kɔnɔ n'u ye jawɔrɔmaw yɛrɛ tɔgɔ la jɛkulu ye ni olu bi san o san ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa lajɛraba kɛ seliba mana tɛmɛ dugu kelen la yaasa fɛn ye u na se ka ɲɔgɔn dɔn cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ u ka ni lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye a bi kɛ sababu kɔnde maa minnu bɛ ni kɔli bi u la ka se ka olu ka kɔlu dɔ k'u furakɛ ani denmisɛnnin minnu bɛ olu yir'u bolo kɛ olu denmisɛnninw fana na se ka olu yiriw dɔn u bɛ bɔ fan min ani u bangebakɔrɔw olu bɔla fan min na ani fo ka taa se fana fɛn ye ɲɔgɔn dɔnba ani yiriwa a bɛ na u ka dugu kɔnɔna na. Ni jɛ in nin y'a san 4nan de nin t'a san fɔlɔ ye nin y'a san 4nan de an b'a la turu an bɛ turu de kɛ san o san ka taa duguw la ɲinan ta alhamdulilayi a bɛnna Nɛma de ma jɛ in ye jɔyɔrɔmɛw ka jɛ de ye jɔyɔrɔmɛw de y'a ɲini k'a jira k'a fɔ an ka dugu 9 ka d'an ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan san o san seli mana tɛmɛ silamɛya seli mana tɛmɛ tile 3 an ka se ka taa dugu kelen na an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka tile ɲɔgɔn fɛ an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka baro ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn ka yɔrɔw dɔn an bɛ fariya ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ mais nin sababu b'a to a wariko yɛrɛ musaka bɛ nɔgɔya parce que bɛɛ motivelen don ka fɛn dɔ k'i ka dugu la donc investissement minnu kɛra dugu la n t'a dɔn n'aw yɛlɛla dugu kɔnɔ k'a ye yɔrɔ bɛɛ jɔra alhamdulilayi rabbil alamin a kɛra société retourba y'an bolo parce que mɔgɔ mana investissement sugu dɔw tɛ obligé ka i ka mɔgɔ dɔw sen ka na don a kɔnɔ donc o b'a to duguw bɛ wuli donc a b'a to bɛ kɛ sababu fana an denw fana k'an bɔ yɔrɔw dɔn u k'a dɔn an ye min ye u k'a dɔn fana u k'u yɛrɛ ye min ye u bɔra min donc n'u y'o dɔn c'est vrai a b'u hali diɲɛlatigɛ taabolo la a b'u sira ɲuman don u yɛrɛ kɔrɔ. Ni kɛnɛ ye kɔni kan i b'a ye k'a fɔ fɛn ye jɔyɔrɔma dugu olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnɲɛna a sifinnakaw ka maa ɲɛmaw olu caman kun bɛ o de la sa u ka dugu min bɛ n'u ye Gajaba Gajɛli kɔnde olu ka denmisɛnninw sifinnakaw ka maa ɲɛma ni u ye Segu Jige ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin lasigi ani olu ka ni ɲɔgɔn kunbɛn nin kɔni ye tare ye olu kɔni bolo nka o y'a jira fana k'a fɔ ko olu kɛn bɛ ka fɛɛlɛbaw dɔw fana kɔni sigi sen kan fɛɛlɛ minnu bi kɛ sababu ye don nataw kɔni de la fɛn ye ka se ka yiriwa ka a yakuwaya hali sisan fɛn ye u ka dugu kɔnɔna cogoya min na. Bon donna nata la an y'a daminɛ yɛrɛ parce que an ko an y'a réfléchi an ye dugu damadɔ kɛ an ko bon an ka changement don a la pour que an y'a dabɔ an jɔyɔrɔmaw an y'a dabɔ an jɔyɔrɔmaw ye pour que an ka n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an y'a dabɔ an jɔyɔrɔmaw kama pour que an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan balimaya la sinjiya la parce que jɔyɔrɔmaw bɛɛ de kelen alhamdulillah an tila k'a ye tuguni bon an b'a kɛ dugu mun na faut que an ka duguladenw fana nafa dugu minnu bɛ dugu kɔnɔ olu fana ka nafa sɔrɔ o dɔ ye mun ye an ko k'an bɛ forajiw sen dugu la ka yiri turu dugu la parce que an bɛ Sahel jamana de kan donc alhamdulillah n'an sera ka yiri caman turu dugu la ka forajiw sen dugu la a ka ca Ala fɛ a dugu fana b'a nɛɛma sɔrɔ o ka bɔ yen an yɛrɛ fana ka ɲɔgɔn den ani retrouvailles an bɛ fama ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ɲɔgɔn baro jɔgɔrɔmaya la an ka danbeya kɔnɔna la. Wa Nɛma dugu yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye cɛkɔrɔbaw kɔni ye ka taa se maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bi dugu in kɔni dɔ ani jɔyɔrɔmɛ dugu minnu bɛ o dɔ kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni de tɔgɔ la Banɛma Yara ale y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɔni kɛ olu ka nin lasigi nafaba de yela a lasigi ninnu na walima u ka nin lajɛrɛ minnu bi kɛ san o san u ye nafaba kɔni sɔrɔ a la ka sababuya kɛ ni a lasigiw kɔni kɛra a bi kɛ sababu ye ni a bi kɛ dugu minnu kɔni de la o dugu bi yiriwa so ɲɛnamaw bi jɔ a yɔrɔw la dɛmɛw bi kɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ nin lasigi fana wa ni ɲɔgɔn ye a bi kɛ sababu fana kɔni de ɲɔgɔn dɔn a bi tɛmɛ denw ani olu yiru ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulilayi an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada baara daminɛlen ni sisan cɛ nafa caman de sɔrɔla la a fɔlɔ a kɛra an ye fɛn fɛn kɛ dugu o dugu n'a bɛ kɛ yen dugu bɛɛ bɛ jɔ k'a ban o y'a nafa fɔlɔ ye filanan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ balimaya bɛ sida an ni ɲɔgɔn cɛ o de ye vraiment nafa yɛrɛ ye an bɛ Ala deli Ala k'o kɛ ɲɛta ye.
Jawambew n'u ye jɔyɔrɔmaw ye olu ka ni lajɛrɛba in a jirala k'a fɔ nin kun ye a tako naanina kɔnde maa bɛ se ka min kɔnde kɔlɔsi a jirala k'a fɔ tako fɔlɔ o kɛla dugula dugu min ni o ye Gajaba Gajel Konde wa jirala fana k'a fɔ filanan sa n'u ye Kulanbe ale kɔni ye o labɛn olu dugu bɛɛ lajɛlen kɔni yiriwala Gedebine o ye sabanan kɔnde kɛ san 2023 sa a jirala k'a fɔ Nɛma Jawambe ale kɔnde sugantila ka se ka fɛn min ye a tako naanina ka se ka o kɔni baaraw kɔni kɛ wa jirala k'a fɔ olu baaraw fana kɔni kɛla wasa kɔnɔna na fɛn min ye a duurunan sa a jirala k'a fɔ san wɛrɛ olu bɛ baaraw labɛnlen don ka taa o kɛ Fulɔn Kida. Halisa an bɛ to Nɛma Jawande dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw tɔgɔla so min kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ sa min kɔni u ka centre nɛnɛ hako yara ye ni o ye u ka kuranɛ kalanso dɔ kɔni o maa fɔlɔ minnu kɔni tilala kalan na ni u ye u ka kulu tɔgɔ da promotion Mamudu Yuma yarala olu yɛrɛ kɔni ka diplôme bɛɛ lajɛlen kɔni latigɛra tɛnɛndon juillet kalo tile 3 san 2023 a yirala k'a fɔ sa nin kɛnɛba in kɔni denfaya kun bɛ maa min bolo o de ye min ye Elaja Yuba Yara ye Ali Kulubali ani Salifu Ɲare nin kɛnɛ sanuma in kan. Jɔrɔmɛ dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Nɛma Jawambe kuranɛ durusi yɔrɔba min fana bi a kɔnɔna na ni u b'a wele ko centre Ako Yara a jirala k'a fɔ olu ka maa fɔlɔw maa minnu ye alikuranɛ ka se ka bɛɛ kɔni durusi olu bɔli n'a a bɛ taa denmisɛnnin maa 9 kɔni la o baaraw kɔni kɛla ntɛnɛn ni o bɛna jouer kalo tile 3 kɔni de ma o de hukumu kɔnɔ a kɛnɛ kɔni de kan fɛn min ye denmisɛnninlaka minnu bɛ yen ni olu ye alikuranɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni durusi o kɔni ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin o bangebaaw ma minnu ye u don fɛn min ye alikuranɛ kalan kɔni de la o kɔfɛ fana maa min kɛla sababu ye ka se ka kuranɛ durusi yɔrɔ in ka a bila sen kan n'u ye Nɛma Yara ye o ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen kɔni de ma. Ni ye nin kalanso in ni kuranɛ durusi yɔrɔ in ka a jateminɛ fɛn ye kuranɛ durusi yɔrɔ don min bɛ ni a kɔni bilala sen kan a ma mɛn o de hukumu kɔnɔ fɛn ye maa min bɛ ni a bɛ kuranɛ durusi yɔrɔ in ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɔlɔsi a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn ye o bɛ yɔrɔ min na ko bi kuranɛ durusi yɔrɔ a kɔni baaraw ka ɲi ka sababuya kɛ kalanw bɛ kɛ o kɛcogo la mɛtiri jolenw kɔni bɛ yen a ye bɛɛ lajɛlen kɔni de fɔ. Kalanyɔrɔ in bi a taabolo ka ɲi kosɛbɛ karamɔgɔ dafalen don karamɔgɔ 2 de bɛ yan kalanden 28 laadala kuranɛ durusi yɔrɔ la mɔgɔ 20 ka se mɔgɔ 30 ma o bɛ di mɔgɔ 1 ma b'an ka kalanyɔrɔ in a bɛ n'a fɔ mɔgɔ 14 o de di bɛ karamɔgɔ 1 ma bon min y'u si yɔrɔ ye alhamdulilahi aw yɛrɛ y'a ye Bamakɔ kuranɛ durusi yɔrɔ ɲɛnama bɛ cogo min na a bɛ ten so ninnu jɔlen don béton de don karo b'a kɔnɔ courant b'a kɔnɔ yelenko t'u la problème tɛ yen baloko fanfɛla fɛ problème tɛ yen bon kalandenw ka charge bɛɛ lajɛlen talen don bon alhamdulilahi minnu ye kuranɛ durusi bi n'olu bɛ bɔ mɔgɔ 9 don. Hamado Ɲagadu ye a kɔni ye yɔrɔ sigibaw ni ye marakafo min bɛ n'a bɛ wele ko commune Gedebine ka maaw bɛɛ lajɛlen kɔni de wele u ka o denw kɔni u ka na ni u kɔni ye yaasa u na se ka u kɔni don alikuranɛ durusi kɔni de la ko ka sababuya kɛ n'i ye a jateminɛ kɛ kalanyɔrɔ in a kɔni bi kalanyɔrɔ sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɔnɔ mɛtiriw ye jɔlenw kɔni de wa kalandenw bɛɛ lajɛlen ka kalanko a kɔni gulolen don maa min kɛmɛ ka baara in kɔni ta a kolo kɔni de la n'u ye Nɛma Yara ye. Ŋaniya min b'an na don lataw ye baara o baara adamaden i ka laɲini a ka se ka taa ɲɛ hali sisan a bɛ lahala min na bi o b'an nisɔndiya mais o t'an ka laɲini dan ye an ka laɲini ye baara in a ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan an ye a fɔ an ka kumaw kɔnɔ an ka mɔgɔ bɛ nombre la ka se ka se mɔgɔ 30 ma o kuma yɛrɛ lancelen sisan o tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn yɛrɛ banna o mɔgɔ sɔrɔ laɲini min banna alhamdulilahi an ka dɛmɛɲɔgɔnw sɔrɔ an na minnu bɛ hakilila ɲɛnamaw d'an ma minnu bɛ baara in taa ɲɛ se ka karamɔgɔ ɲɛnamaw sɔrɔ minnu bɛ fɛ ka fara yan karamɔgɔw kan bon mɔgɔw fana dugumɔgɔw fana ka se ka a ko kɛ u hami ye k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko la sabu kalanyɔrɔ a bɛ dugu de la ni dugulamɔgɔw ye a ko ja karamɔgɔw bolo karamɔgɔw fanba ye dunanw de ye bon hali anw yɛrɛ min b'a ko kɔlɔsi an bɔ Bamakɔ kana de bon minnu yɛrɛ bɛ dugu la yan olu ka jɔyɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ. O kɔfɛ sa maa min kɛla sababu ye ka kalanyɔrɔ in kɔni bila sen kan a kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka laɲini ma kɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kalanyɔrɔ in kɔni bila a wolodugu walima a fadugu a bɔyɔrɔ dugu kɔni de la yaasa a bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma silamɛya ta hukumu kɔnɔ ka silamɛya fana kɔni dɛmɛ wa a y'a welewelemada fana kɔni de kɛ ko maaw ka t'u denw kɔni don kalanyɔrɔ in kɔni de la yaasa u na se ka Ala kɔsɔmaw baaraw kɔni dɔn cogoya min na. Kalanyɔrɔ in jɔkun ye min ye o ye diinɛ dɛmɛli ye o de la an ye kalanyɔrɔ in jɔ ka denmisɛnw bila a kɔnɔ u ka kuranɛ durusi a jɔkun y'o de ye. Bon n bɛ wele kala min da sigibaw ni ma o ye u ka na n'u ka kalan denw ye u ka se ka kuranɛ kalan
parce que foyi tɛ kuranɛ bɔ. denmisɛnninlaka minnu filɛ nin ye n'u u ye alikuranɛ kɔni durusi maa 9 kɔni de don yaasa k'a jira maaw kɔni na ko u ye alikuranɛ kɔni durusi o kelen kelenna bɛɛ kɔni tɛmɛna ka se ka alikuranɛ k'a kala fɛn min ye kuranɛ dɔnniba ŋanaw kɔni ɲana minnu bɛ ni u bɔn bɛ Bamako ani Tuba jamana kɔnɔna ka na fɛn min ye ni denmisɛnnin ninnu ka bɔli kɔnɔna. Ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye u kɔni kɛra araba tɛmɛnen juillet kalo tile 5 san 2023 fanga jabara la Kuluba kɛnɛ in yɛrɛ kɔni ɲɛmaya kun bɛ min bolo o de y'anw de ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita min ye hakilina kura caman ye o taara nin kɛnɛ kofɔlen kan Abdou Watara ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Mali ministriw bɛ ladalasigi min kɛ araba a waleyala arabadon fanga dagayɔrɔ la Kuluba. Tamacɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goita ale tun bɛ a kɛnɛ kan. Baara daminɛw la tamacɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita a ye foli a ta k'a di ministri kɔrɔw ma minnu dora gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la. A tilala ka foli di ministriw ma minnu kɔni bɔra gouvernement kɔnɔna la. U ye cɛsiri min kɛ ani u ye jaabi minnu sɔrɔ. Tamacɛ fanga ɲɛma a y'a yira ministri kura ninnu na k'a fɔ an bɛ waati min na bi u ka baara fanba u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka jamana kɔnɔdenw k'olu lamɛn. Ale ni hakilinaba 3 min fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka baaraw kɔnɔna la olu ka se ka labato min ye Mali ka yɛrɛya u bonyali baaraw ye. Mali ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana koɲɛw ka bonya ka to Mali bolo fo ka se malidenw olu ka nafanba o de ka se ka layiriwa jamana kɔnɔdenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. O hakilinaba 3 in u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka olu don ba la. Ministre ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga a ye foli di camacɛ fanga ɲɛmaa ma. A ko danaya min dara olu kan a bɛ jamana ɲɛmaa fo o baaraw la. A bɛ jamana ɲɛmaa ladɔnniya k'a fɔ olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa hakilina minnu bɛ kɛ sababu ye ka malidenw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni keleya kɔnɔna la Mali ka taa ɲɛ ani hakilinaba 3 min fɔra u bɛ se ka don ba la cogo min na u n'u seko bɛɛ kɛ ka se ka o hakilinaw lawaleya. Ministre ɲɛmaa ko waati nataw la sigiba dɔ bɛna bila sen kan sigi min kɔnɔna la fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka taa gouvernement yɛrɛ fɛ jamana jɔli baaraw la ka se ka o lawalawala. Mali ministriw ka ladalasigi in senfɛ ka sanga ni UEMOA olu ka hakilinaw ye nafoloko sira fɛ walasa min ye nafoloko kuɲaw ye hakilina dɔ ka bila sen kan min bɛrɛkɛɲɛlen don. A yirala k'a fɔ UEMOA ka sariya nimero fɔlɔ min bilala sen kan juin kalo tile 26 san 2020 ni y'o hakilina ninnu ta k'u lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ni sɛgɛ kelen bɛ yɔrɔ minnu na hakilina kura dɔw bɛna ta ka bila sen kan walasa min ye nafoloko kuɲaw ye olu ka se ka kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan. A bɛna kɛ sababu ye fɛn minnu bɛ ni sɛgɛ kelen n'olu la walima fɛn minnu ye kɛlɛko ye nafoloko sira fɛ minnu ma farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na olu kuɲa ninnu sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ ka ɲɛ k'olu galon n'u tiɲɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Nafoloko kuɲaw la fana min y'an ka sɔrɔ ani waganibaw ye olu ka yiriwa kuɲaw hakilina dɔw fana bɛna ta ka sanga ni olu ye. Ale ni an bɛ waati min na bi fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi la sabati nafoloko kuɲaw la an ka farafina jamanaw kɔnɔ da bɛna don olu la. Yuruguyurugu kɛlɛli nafoloko sira fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye nafoloko bɛ kɛ gɛlɛya ni tilennenya la an ka jamana kɔnɔ. A yira k'a fɔ fana ko da bɛna don hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen na. An ka sɔrɔko ani nafoloko minisiri Aluseni Sanu ale ka yetaw la sariya dɔ taara san 2006 o Desanburu kalo tile 29 min bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka jamana wagadiba n'o ye impôt ye o nafoloko kuɲaw la. A yira k'a fɔ ko yɛlɛma dɔ fana bɛna don o la k'a kɛ ni sisan waatiw ye ɲɛta o waleya bɛ se ka jidi cogoya minnu na. Ministri min ka baara bɛlen don soko dugukoloko ka se jamana kɔnɔdenw ka kuɲa ma ale ka hakilinaw na fana a yirala k'a fɔ min ye hakilinaba 5 ɲɔnbɔɲɔnko ye o bilalen bɛ sen kan min bɛna kɛ jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna la a n'a nɔkandugu. A hakilina ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye kuranfiliw min ye a sanfɛta ye a kumaba ni misɛnmaninw olu caman de bɛ yen olu bɛna fali wa dɔw fana bɛ yen olu bɛna labɛn ka ɲɛ walasa min ye kuranko ye o ka se ka lasabata an ka jamana kɔnɔna la. Jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina ninnu ta dɔwɛrɛ tɛ kuranko bɛ se ka labɔli kɛ an ka jamana faaba kɔnɔ. Ale ni yɔrɔ minnu bɛ yen ni kuran ma se olu bɛ se ka kuran sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na kuran baara fana ka se ka kɛ lafiya ye Mali jamana ma. Jamana kɔnɔdenw olu fana ka se ka hakilisigi ni basigi sɔrɔ kuranko la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na. Tunisie jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko mankan kɔni tɛmɛni tunisien dɔ ni tungarangew yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu nana dugumasira yɛrɛ fɛ. A yirala k'a fɔ ko tunisien kofɔlen yɛrɛ kɔni fatura. O de kɔni kɔfɛ fɛn min ye Tunisie sigibagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min n'u b'a fɔ a ma ko Sfax o maaw yɛrɛ kɔni wulila ka tungarange ninnu yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko mankan yɛrɛ kɔni bonyana kojugu barisa maa caman de kɔni bɔra tunisienw na k'u ka dusumakasa yira k'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔ
kofɔlen ninnu ka ta ka bɔ u ka dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Ja dɔw ni olu carila bɔlɔlɔ sanfɛ a kɔnɔna la a kɔni yiralen don k'a fɔ fɛn min ye finitigilakaw ye u ka polisiw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tungarange ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ u ka sokɔnɔnaw la ka tila ka u bɛɛ cɛ polisi mɔbili la ni ka taa ni u ye. O waleya ninnu bɛ ka kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ Tunisie jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni bɛ tɛgɛrɛ fɔ la. U ka kulu belebele dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ma ko FTDS ale yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko Tunisie marabagaw k'u kɔni tungarange maa 100 bɔɲɔngo olu yɛrɛ kɔni bila Libi ani Tunisie yɛrɛ kɔni frontière kɔnɔna la. Jɛkuluba min bɛ diɲɛ seleke 4 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɔngɔ kɛlɛli la n'a bɛ fɔ ma ko PAM ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ma bila sen kan ko farafinna tile bi yan fan fɛ ko kɔngɔ kɔni na dadigi kɛ maa caman yɛrɛ kɔni na. PAM maaw olu y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ wari mun yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko o wari yɛrɛ damakɛɲɛlen don wa a bɛ wagati jan bɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u cɛsiri de walasa u bɛ se ka maaw dɛmɛ cogoya min na. N'i y'a jateminɛ ka taa juin la ka na se août wagati yɛrɛ kɔni ma o de wagati la kɔngɔ yɛrɛ kɔni fanga bɛ bonya kosɛbɛ farafinna tile bi yan fan jamana caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa a yirala k'a fɔ ko o kɔnɔna la maa 11,1 bɔɲɔngo ni olu mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ kɔni na ko olu tɛ ka se ka dɛmɛ sɔrɔ walasa u bɛ se ka baloko ɲuman yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na. O dun laban bɛna kɛ sababu ye PAM maaw ka fɔ la ka maa dɔw yɛrɛ kɔni bila ka tugu bamacimaw kɔ walima ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni don furu la teliya la walima ka waleya jugu wɛrɛw kɛ walasa u bɛ se ka u dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na. PAM maaw u y'a yira k'a fɔ ko farafinna tile bi yan fan fɛ ka na se a camancɛ bolo yɛrɛ kɔni ma maa mun bɛ ka taa juin na ka na se août yɛrɛ kɔni ma maa hakɛ min bɛ ni kɔngɔ kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛna se olu ma a bɛ tali kɛ fo maa 47,000 bɔɲɔngo de la. Ethiopie jamana kɔnɔna la u ka finitigilaka ma ɲɛma 3 ni o ye polisiw ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na a yirala k'a fɔ ko u ka finitigilaka dɔ Zewudu Tadele ale ni Worku Shimles olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na juillet kalo tile 3 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagatiw yɛrɛ la maaw fɛ maa minnu yɛrɛ kɔni cogoya ma dɔn ni wagati in na fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko chauffeur kɛ min tun bɛ olu yɛrɛ nɔfɛ ko o yɛrɛ kɔni joginna nin kɛra yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Kurara ni o ni u ka jamana faaba bɛ taa kilomɛtiri 100 bɔɲɔngo de la. U ka polisi ma ɲɛma wɛrɛ ni o ye Abdu Useni ale yɛrɛ kɔni fana bɔnɛna a ni na o don kelen yɛrɛ kɔni na wa ni wagati in na ale fana kɔni fagabaga yɛrɛ kɔni ma dɔn o de la nin yɔrɔ kofɔlen na ni o ye Shewa Robiti a yirala k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni bilala yen k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 wagatiw yɛrɛ kɔni na wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa mun kɛra sababu ye ka ni fagali ninnu kɛ o tigiw yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ nka n'i y'a jateminɛ Ethiopie jamana kɔnɔna la kabini avril kalo wagatiw la u ka jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka yɛrɛ lakana kulu caman kɔni bɔ sen kan minnu ni yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ u bolo u k'a fɔ k'u bɛ u yɛrɛ lakana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kabini o yɛrɛ de kɔni kɛra a yirala k'a fɔ ko mankan yɛrɛ kɔni cayalen don Ethiopie nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na. Sud-Afrique jamana kɔnɔna la maa 16 bɔɲɔngo ni denmisɛnninw bɛ olu yɛrɛ kɔni tu la olu fatura ka sababu kɛ gaziko kasara dɔ yɛrɛ kɔni ye n'i y'a jateminɛ ni masiba mun n'a kɛra alamisa yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'a sababu ye maaw de maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka u dɛn ka sanu yɛrɛ kɔni bɔ dugu jukɔrɔla la ni waleya in kɛra u ka yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Angelo quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna la pompiers nalen olu kɔni a yira k'a fɔ ko olu kɔni welela 20h wagati de ko gazi kɔni ye kasara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o de la u nana sɔrɔ gazi sugu min don u b'a fɔ ma ko oxyde de nitrate ni u bɛ o baara yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka sanu labɔ cogoya min na ka sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo n'i y'a jateminɛ Sud-Afrique jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yɔrɔ caman de kɔni bɛ minnu bɛ sanu dingɛ kɔrɔw yɛrɛ kɔni sanfɛla la o de kɔni kɛra sababu ye maa caman bɛ taa u yɛrɛ bila sanu ɲini na ni ka kasara se u yɛrɛ ma o ni maa tɔw kɔni ma. Ni bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka wele an b'a filɛbaga mandiw fo sanga ni waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Jorokaw ma ni olu yɛrɛ dagalen filɛ nin ye Segu mara la ko Joroka bɛɛ lajɛlen ni su aw ka mɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma.